Kodugu Blaga Fsani Ladawli, Sansa Kakeni Maludu Yenajauye, Maître Draman Jara, Aleni Association Bengadi Laidu, Wutigadi Nyogoma, Kafargronyaja Sigisenga, Kinfu Wushu Tola, Olasa Katashi Blake Kanyashi, Ankuntigi Muhammad Masala Salim, Anifanaka Buyama Sekinga Kanyashi, Usman Sherif Madan Aidrama, Ansardini Nyama. Ninanta Kuntuye Muye, Kanisoja Taka Lajelikela Segere, Maludu Bunya Rekama.
Il faut la paix, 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 il faut.
Kinfu wushukelaw kelen ka bɔ kuma min na k'u ka seko n'u ka dɔnko yira Tao combat ani attaque défense la o baara nunu o ɲɛnamayara ni tɛgɛrɛkan ye lajɛlikɛlaw fɛ minnu bɔra fan bɛɛ lajɛlen na kana. Haruna Aidara ale kɔni ye duwawu kɛ ka ɲɛsin kɔnbakɛla nunu ma. Subhana wa ta'ala tɔgɔ barikama ye. Ale min ye diɲɛ hinɛ lɔgɔli tigɛ ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛn. O kɔfɛ an bɛ nɛɛma ni kisi ɲini a fɛ. A k'o kɛ Seydil Basharu kan, Khatimi Nabiyina ani Imamul Mursalina, Fatimatu fa, Hasan ni Huseini mɔkɛ. O kɔfɛ an bɛ foli lase nabaga bɛɛ lajɛlen ma, mɔgɔ minnu nan'u sen jɔ nin farikolo ɲɛnajɛ in kɛnɛ kan. O kɔfɛ an bɛ Ala fo k'a barikada, Ala mun ye ne n'aw sigi nin kɛnɛ barikama in kan. O kɔfɛ an bɛ tila ka Ala fo ka Ala barikada, ka tila ka karatekɛla ninnu fo, u nana ka n'u ka dɔnko yira mawuluduko la, k'a yira k'a fɔ mawuluduko tɛ wajulu dama ye, fo farikolo ɲɛnajɛ kun ka kɛ i n'a fɔ Alakira yɛrɛ tun bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ cogoya min na. Alakira n'a muso tun bɛ boli, don dɔ la ani Ayisa bolila, Ayisa y'a da. Aw yɛrɛ b'a dɔn an balaka ninnu ka bonya ka teli, sɔɔni a y'a to Ayisa bonyana, u nana boli tuguni a ye Ayisa da. O la an b'a dɔn k'a fɔ jaja Alakira yɛrɛ tun bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ, ja mawuludu ye ko ye mɔgɔ kan k'i ka nisɔndiya jira a la, Ala y'a ka nisɔndiya jira Alakira bangeli la, ka taa se tasumaw fagali ma, jiw dɛsɛra ka tasumaw faga, a tila ka taa se masakɛw ka sow pieds binniw ma,
wala ni ala y'a ka nisɔndiya yira ko mun na ni aw fana y'a ka dɔnko yira o b'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka ala ladege a ka baara la ala kira y'a ka nisɔndiya yira a yɛrɛ bangeli la dɛnɛ o dɛnɛ ala kira kun bɛ su u y'a ɲininka ko ala kira bɛ su mun kama ko ni ala kira bangena dɛnɛ wala ne bɛ dɛnɛ su maaba b'a fɔ an ka bonya an yɛrɛ de b'a dɔn maaba kan ka bonya anw b'a bonya wala n'aw y'a dɔn k'a fɔ ala kira kan ka bonya ka tila ka ala kira ka nisɔndiyali kɛ k'a bɛna barikada yira ala la k'a fɔ i ye kira d'a ma a diyara n ye aw kan ka fo parce que kira nana ka se k'aw jogo ɲɛ ni aw ye ala barikada o la kira dili la aw ma an bɛ fɔ an bɛ dugawu k'aw ye karate min sen na a mɛnna a ka ca san 18 ɲinɛ o bɛ n'u jɔ olu kɛnɛ kan ka nisɔndiya yira o la an b'u fo sini kɛnɛ a bɛ ala bolo ala k'a da n'u ma ala ka labanko ɲuman d'u ma u bɛ mun ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔya n'u ye ala y'o kɛ muhamadu bonya kosɔn sɔlila muhamɛd. alhamdulilayi an bɛ ala tanu ala mun ye bi yira an na an ye nin labɛn ko mun kama an y'a labɛn an ka kira ka bangeli de kama ka nisɔndiya yira k'a yira kira bangera a diyara anw ye an y'a dabɔ o de kama bon ni kɔni n'ala sɔnna ni ala ka nana ni fɛn wɛrɛ ye mun ma an bali nin na an b'a labɛn san o san kira bangeli la ka mawuludukɛlaw nisɔndiya k'an karamɔgɔ Seku Usumani Mamadu Hayidara fana nisɔndiya ale mun y'a yira anw na ko karate tɛ ko ye k'i bɛ taa kɛ ka baga mɔgɔw ma ou bien i bɛ taa kɛ bandiya ni fɛnw ye a y'a yira anw na ko karate i bɛ to karate la ka kɛ waliju ye i bɛ to karate la ka fɛn bɛɛ kɛ ka ala sɔrɔ ka kira sɔrɔ o de y'a kɛ an y'a ŋaniya siri pour que mawuludukɛla jama mun bɛna kira ka bangeli la pour que u ka se ka nisɔndiya n'o ye an y'a dabɔ o de kama wa an labɛnnen don ala kana an dɛsɛ a kɛli la. bon an ye nin kulonkɛ in daminɛ depuis ne yɛrɛ ka dɔgɔ bon ne yɛrɛ bɛ fo san 30 ni kɔ jan bi an kɔni san o san an labɛnnen don n'an karamɔgɔ y'an bila k'an ka labɛn wagati o wagati ni kɛnɛya kɔni bɛ an b'a kɛ bon n bɛ min da an dɔgɔninw ye c'est à dire u ka anw filɛ an y'an karamɔgɔw filɛ cogo min na bonya la ani nɔtagamali la n'olu fɛnɛ anw filɛ ten a ka ca ala fɛ a tɛ dabila fo ka taa se diɲɛ wuli ma a ye ne yɛrɛ kɔni fo hali ni ne bɛ taa ta ka bɔ misiri kɔnɔ ka na ne bɛ a kɛ. hakilina min nana ne labɛnnen komi Seku Usumani Mamadu Hayidara an y'a ka weledakan de mɛn donc o de ye an na o y'an tuubi an ye baya kɛ ka na ansari kɔnɔ bon komi seko ni dɔnko min b'a la o ye karate de bon an y'a yira an b'o kɛ ka Hayidara n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen kan na bon hokumu de nana n'an ye mawuludu démonstration ye donc an bɛ démonstration kɛ nin kan ka k'a san 19 de o de y'an se yan nɔ musaka t'a la wa an b'a kɛ ala kama dɔrɔmɛ ma deli ka d'an ma la fana an b'a kɛ fo ka taa se an ka nakili laban ma n'an taara fana an denw bɛ yen nɔ n'an denw banna fana an mɔdenw bɛ yen nɔ a tɛ bila yanni diɲɛ wuli cɛ. Kinfu Wushu ale tɛmɛnen kɔfɛ karate bolofara wɛrɛ minnu tun bɛ yen nɔ i n'a fɔ Yo Kinfu, Taekwondo, Shutokan, Kickboxing ani Aikido walasa ka taa ninnu dɛmɛ u ka baara la ni hakilina ye n'o ye mawuludu ɲɛnamali ye.